dede aye muleke jamana ye afaso ye kabila ro yala ngandia nyamogo swandi angu kewale koro laje uye mungu faso ye uye mungu ka jamana ye uye mungu ka sigida na o laje chebaw be musobaw be muno ni joro kan o joro nubla la ye ube jamana mboni kololo konnana o konna angulu mugo ban angulu swandi ka fo ka wali mando nu togo ini sonwa Prince qui faut qui barkada mawo ma ban lame radio inkan Bamako ana lamini ko be fo ka be don kramantona ka foli la senini wati in sera ka ban kuma do sogoma chukoroba muskoroba on donc depuis 5 heures do wul ka wallahi radio la wallahi on ma fendo ma foi parce que min do o hakla ngata kambe min fola wul ka yechi wala ngata donc akara chugo wulne hakla on ne tien ka so donc o ma min dale ma on ga kuma kan ambe foli la so ma ko be don kramantona ko fo na nyu fo ka ban a diine tigo nga donc aslameu a nyema nga donc Bamako sigi be la jeli katla ka foli damine kren radio directeur na nyema ba nga donc ka fo ka barkada ani foli parce que ibara damine depuis mauta donc ka école karambo yake fo ka sege bobi kanaka keleke fo kana sene wati na directeur kan ga fo ka barkada wallahi radio nga donc abdamine tuma mi ngata radio to lu ake jamana yede là en même temps ma chama formé bi do ka demba yawta wallahi ka duta albame do kay ngam ala ka fanga dama ya rabbi aka saka continuer ka barake si jani kenya ni laban ko imam ala gulu ka demba yaw fo ala ko kalfana bela ya rabbi Bamako ani ngata Paris ambe foli la c'est ere makika demba yaw fo bela ko ba fali ni ngalike to ba be so ani demsenu ka do ke alibi ala ka mo shidima ya rabbi ala ka o balo shidima ya rabbi ala kana ikoli ya rabbi na ni foli la si maka foli la si awema ko foko barkada o singa tnoka ka balma garsa samyale bi Allah subhanahu wa ta'ala de ala ka dambela ya rabbi na ni foli la so manga donc bugula fo no yan korake mawo mama la Bamako ane alamini Aziz depuis Paris nga donc na ya dam nga donc abe foli bulu danga tumbe Aziz fo asara anaka mawo bela jele fo sega ko fo so ma jona ina na ni foli la se o se mawo manga ta kokan yang Bamako ambalma muso na ambalma ke mbaw ni wati kono be ka radio la le do ka ube ambo foko barkada ka do ke na donc ala ka jamana en basigi la banko nyuma ala ka dam bela jele ma ambe mi nyi ngat jamana en kono na basigi ani here ani jigi sigi ngat donc ala ka dam ala ka nyema dam man mi ni na jamana ina foli mi tuma mbolo so ma jona so ka ke sana nga se foli la ba ma weni assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sukran nuto gambi foki walin mando bi kutubala amena ndala se fende madoni ma amena ndado femina ode jamana kono ko ye ko krengre nyana lakana baliya minni abe jamana kono ayna fo la dala amena damina noye no timena ko boyin sume bidebele minni akera G5 Sahel na kera jamena anu tugo abina hakilna di kuma mun fora abina hakilna doka no temena ka boy meeting bilibile mi muna bolo dalembe M5RFP fe aywa no tugo abina dadu ofana ko la si awma no temena ka boy sa amban dadu actualité politique mun be jamana ko nana ina fo election katabla korni katabla grève bambal mun bolo dalendo ana njugo na wero amena anda dulo en watima anta tigama ko amena bolo kan nde ka bisonga dena awa no tugo la kana baliya abe tugo di am saka mo saka fo alhamdulillah wa mo saka fo aywa kunu ko sanin biye Prince kunu gafsani bi halibi agwa donc ni anya nyongo so jumado ambi senseni ke ka leje Bamako ni region ko na min kera gele a chamambe Bamako ani region Ségou ani Mopti konnana le damani konnana anka damne le flanna dimanche temeli bandi fla sebenin kuro ngato ya ese ka militaire do attaquer mais information non be information non tila pour que amba information di amba ta kenere de ka mami ya kenga ko a police ke neni ayere mona ko parce que information yu chama blabla résultat si c'est que les dogo moto de gouchira la dogo ko bendia de attaquer la ambe précision di attaque fla de kera mais tiki dawo nyogonte attaque fla de kera attaque folo ngata donc militaire do ngata machika moto mamna la militaire yere de ka moto to be fegamina donc atumbe barake ngata donc militaire do chargeant do ay hayere défend
donc maintenant au défendre in konnana militaire aye bandi fla aye mugu ciwulu la o nana o yo takatana o kɛra dimanche tɛmɛnen le 17 no ye kɔsani ye bendeya yɔrɔ la nga donc vers 22 heures ma naani ye marifa ci daminɛ mɔgɔw t'a dɔn n'o bɛ fɛ ka banki kɔni de attaquer o kɔnɔna de la forçat mɔgɔ tɛmɛtɔ la o y'o ye nga ils ont intervenu tiri kɛra maa fila nga donc olu sara mɔgɔ kelen nga donc o tilala ka sa nga tɛmɛ sen n'a ye maa kelen bana information lakika o ye kelen de sara kunu nga donc ça veut dire nga mɔgɔ saba de sara donc ça veut dire mɔgɔ fila fagala sur place kelen sara nga donc mɔgɔ tɛmɛ siranna marifakisɛ y'o sɔrɔ kelen banana gravement qui est à l'hôpital donc maintenant information fila min tɛmɛna Bamako dimanche tɛmɛlen ani kuna le 17 ta o b'o fila bɛ ɲagami donc il est important nin de précision ye donc min kɛra a kɔnɔna na ni ye jateminɛ kɛ aussi nga le 14 an ye lieutenant Musa Sogodogo n'o ye 811e année soldat de première classe Ali Temeni olu tun bɛ mission na secteur 5 fan fɛ Segu o yɛlɛla nga donc a bɛ fɔ min ma ko bombe ninnu o ka engin explosif donc ala nana k'a kɛ olu fila tora la ni ye jateminɛ kɛ Kati tile fila na Segu o sudonw kɛra nga donc n'i y'a image sɔrɔ internet la insécurité la Mopti nga donc a waralen do tile fila in na Mopti nga donc an ka Bankas précisément Bankas ne koro nga tile fila na nga donc a mandi dugu min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko dugu in tɔgɔ nga donc a bɛ Kani Bonzon fɛ dugu in Banguru n'o ye bɛ commune de Kani Bonzon la à 20 km de Bankas sɔgɔma joona o wulila k'a sɔrɔ maaw nana banbaciw kana dugu nga donc ka dugu encercler ka dugu attaquer ka dugu jeni o dugu in kɔnɔna na maa duuru nga donc dugu saba ɲɔgɔn nga donc y'o de attaquer mɔgɔ duuru taɲana o ka baganw nga donc dugu an'u ka bondo nga o ye tasuma don a bɛɛ la dugu in n'an b'a fɔ ma ko bakuru mɔgɔ fila sara yaba tabulu n'o ye dugu wɛrɛ ye n'o ye dɔgɔnɔ dugu ye mɔgɔ kelen sara o dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye mɔgɔ fila faga nga donc sira kan donc o de ye mɔgɔ duuru ye a kɛra Kani Bonzo n'o y'an ka commune ye donc à 20 km de Bankas jeudi nga donc sɔgɔma aussi nga donc sur la route axe nga donc Banyangara Bankas Banyangara Sevare attaque kɛra nga donc n'an b'a fɔ a ma ko Danamasagu maaw donc o ye mɔgɔ saba bɔnɛ o nin na donc min kɛra en termes d'insécurité tile fila in na nga donc ni yɔrɔnin na nga donc o y'o ye c'est pour cela ni ko nga ta ko yɔrɔ ka di n b'a f'i ye ko non yɔrɔ man di et en même temps an y'a ɲini aussi nga ta donc an terikɛ n'o ye an balimakɛ n'o ye an y'a ɲini ka kuma di dɔw ma o k'a ɲini k'a fɔ an ye nga ta donc min kɛra tile fila in na nga tila sani waati dɔ an b'a ɲini nga ta donc pour ka se k'o interview passer insécurité yɔrɔ la n t'a dɔn ni dɔwɛrɛ bɛ e yɛrɛ bolo ka fara kan. Ayiwa insécurité kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ fana an ka sɔrɔdasiw fana bɛ wuli ka jɔ caman na nin waati kɔnɔna na u b'a fɔ fɛn min ma ko ratissage y'a dɔn o fana b'o la mais ninnu togo lakana ta fanfɛla la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in na ko officier fila k'u ye olu radier ayiwa ninnu radiera ka da mun de kan insécurité fan fɛ n ka donc olu radier la Kojo nga donc capitaine Kojo ani o mɔgɔ fila officier mais ɲininkaliw nga donc an y'a kɛ nga ta k'a sɛbɛn nga ta ka tila ka taa ɲinini kɛ nga ta fɛn o fɛn bɛ kɛ nga ta donc an b'a ɲini k'a dɔn fɔli la an taara justice militaire la k'a ɲini o k'a fɔ an ye mun de kɛra concrètement mais kibaru ninnu o ye min bɔ k'a jɔ k'a da k'a yira an na a y'a ka maaw don nga ta donc depuis a y'a ka waati in kɔnɔna na maa minnu don olu nga donc condamné na en prison o ye san 5 ɲɔgɔn kɛ prison na ka purger donc maintenant en même temps justice militaire ye lettre ci au niveau de la cour suprême ka ɲininkali kɛ ko condamnation min kɛra
parce que appel tun kɛra ko c'est définitif ou nga donc do wara bi se ka ka kɔnɔna na olu y'a ɲininka k'a fɔ ka donc ko jugement min kɛra ko c'est définitif donc o kɔnɔna na règlement intérieur la donc armée kɔnɔ ni condamné na pour des crimes a ka gɛlɛn i ka to armée kɔnɔ donc o décision de taara pour que nga ka se ka an balima fila ninnu pour que arajɛ sinon ni ye jateminɛ kojo yɛrɛ tun bɛ kan ka taa formation na en France a ye bourse sɔrɔ a tun kan ka taa parce que mais min don donc règlement militaire ko ye min fɔ o ye nin ye an ye information min sɔrɔ maintenant an bɛ tila ka gɛrɛ olu yɛrɛ la min tɔ fɔra ka taa pour que an ka se ka fɔ parce que mɔgɔw bɛna fɔ an y'a mɛn Togo yɛrɛ de la mais min don ka taa information min dira anw ma lakika la o de ye nin ye maintenant ko Mopti fan fɛ aussi ka taa donc n ye min f'i ye an b'a lajɛ an ka taa n'an sera k'an balimakɛ Mete sɔrɔ commandant Mete a ka hakilina dɔw fɔ n ka taa tile fila ye n balimaw an tilenna hɛrɛ la ala m'an si la hɛrɛ la an bi le 18 février la et 2021 ka bɔ fo Mopti centre kɔnɔna na n balimaw kibaru duman tɛ n da bi dɛ wallahi kibaru duman tɛ n da n y'o de fɔ n ko Mopti centre kɔnɔna a kɛra filiya so ye a kɛra jolibɔn so ye a kɛra n t'a sidɔn so ye n y'o de fɔ n ko Mopti centre kɔnɔna ni wulila diɲɛ ma sɔgɔma o sɔgɔma i b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin n balimaw bi an bɛ mercredi la ka bɛn ni Mopti centre kɔnɔna ye an bɛ jeudi la jeudi plutôt i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na n ko Mopti ye dɔgɔjɔ dugu de ye Mopti bɛ fonctionner ni fɛn jumɛnw de ye o de ye dɔgɔ sɛnɛ bagan mara o de bɛ kɛ an fɛ yan nɔ Mopti région na n tilala tuguni k'a fɔ aw ye tuguni n ko Mopti n k'a tilalen don fila de ye n ko Mopti fan kelen o de bɛ jimayɔrɔ la fan kelen dɔ o bɛ kulumayɔrɔ la kulumayɔrɔ o de ye yɔrɔ jumɛn de o de ye Bayangara Bankasi Koro bi jeudi donya in na an balimaw de wulila ka bɔ Mopti ya k'u bɛ taa dɔgɔjɔ n bɛ to ka village ni fila fɔ aw ye Paru ani Sɔgɔbiya ye Paru ani Sɔgɔbiya ye a duguni cɛ fila a bɛ Bayangara ani Bankasi de ni ɲɔgɔn cɛ n y'o de fɔ n ko attaque ba fɛn fɛn bɛ kɛ mobili jeni ba fɛn fɛn bɛ kɛ falijugu ba fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ nin yɔrɔ kelen de la o de ye yɔrɔ jumɛn ye Paru ani Sɔgɔbiya ye nin village ni fila mɛnna n b'a kuma fɔ an bɛ don min na bi a bɛ taa fo san 3 la depuis 2019 fo ka na 2020 na fo ka na 2021 na ne bɛ kulela ni nin yɔrɔ ye o de ye yɔrɔ jumɛn ye Paru ani Sɔgɔbiya ye a duguni fila a bɛ Bayangara ani Bankasi de ni ɲɔgɔn cɛ yanni n ka taa Paru ni Sɔgɔbiya ye n b'a daminɛ fɔlɔ Bayangara n'i bɔra Bayangara k'i bɛ na Mopti ou bien n'i bɔra Mopti k'i bɛ taa Bayangara village ni dɔ bɛ yen nɔ ko Songoyi ani Bayangara cɛ o ye 15 kilomètres ye bi jadisiw ye mobili dɔ attaqué ye mobili fila mobili kelen o ye personnel ye mobili kelen o ye car ye personnel ni n'o ye Mercedes ye u y'o attaqué o kɔni o mobilitigi o bolila ka bɔ mobili kɔnɔ ka taa ka mobili to u ye tasuma don mobili kɔnɔna na ka mobili jini car kɔnɔna mɔgɔw chauffeur-kɛ y'o tiri kɛ mobili kan bali donna chauffeur-kɛ sen na ale ni muso kelen bali kɛra o fɛnɛ na donc u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la o kɛra n'i bɔra Songoyi o ni Bayangara cɛ o ye 15 kilomètres ye n'an bɔra yen an b'an kun da yɔrɔ jumɛn kan tuguni o de ye Paru ani Sɔgɔbiya ye an balimaw wulila ka bɔ Mopti bi sɔgɔmada in na u kɛnɛ k'u bɛ taa dɔgɔjɔ u bɛ taa dɔgɔjɔ yɔrɔ jumɛn o de ye Sɛnɛ kɔnɔna ye Sɛnɛ kɔnɔna ale bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ ale bɛ Bankasi fanfɛla de fɛ kulɔgɔ ninnu b'o o de la o ka sago ninnu bɛ yen fan de fɛ a bɛ fɔ yen de ma ko Sɛnɛ kɔnɔna mɔgɔw bɛ bɔ Mopti ville kɔnɔna na ka taa dɔgɔjɔ ye ka t'u dahirimɛ ɲini u bɛ na ni mun ye k'a di denbaya ma denbaya k'a ni lahirimɛ ye an balimaw wulila bi k'u kunda yen kan bi vers midi 30 waati u wulila ka bɔ Mopti ka taa se Bayangara d'après Bayangara Paru yanni ka se Paru n'i bɛ taa sisan Bankasi fɛ i bɛ se Paru de fɔlɔ n'i bɛ bɔ Bankasi ka na Bayangara fɛ i bɛ se Sɔgɔbiya de fɔlɔ
donc o paru ni sogo bien inde ne bo kuma la san joli mbi kule na ye mbi kasi na ye mbi ndama kasi na ye ka fo ni yoro kili hera tala ambalmo de willa bi min karla namba fo ma ko 207 ubita dogo jo odila sena konona na bankasi yan fanfe paru ni sogo bien ni nyogonje bambanchu bora ka mobile ni attaquer où yɛrɛ ka fɔla parce que ne yɛrɛ n ye information mɛn depuis tilegan in na parce que n y'a fɔ kunnafoni n'an y'a mɛn an tɛ girin ka bɔ ten f'a k'a sɔrɔ an y'a kunkun n'a ŋɛɲɛ bɛɛ ta k'a bɔ ɲɔgɔn na a sɛgɛsɛgɛlen kɔ a sanuma k'a di jamana kɔnɔdenw ma ani maliyɛndenw ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ commandant mete n bɔra Sevare Urutaliba la n'o ye seminɛri dolen ye ka taa belesew lajɛ sisan mɔgɔ fila filɛ nin ye belese yanni n ta ka don o kuma la mɔgɔ minnu kun bɛ mobili in kɔnɔ n'u belesera ni bɔra dɔgɔtɔrɔso la u ko ko mɔgɔ ninnu banbanci ninnu k'u bɛ taa maa 50 la u kun b'u sen de la ko groupe fɔlɔ o ye tiri kɛ olu kan mobili ma jɔ u y'u tilen ka taa groupe filanan fana tilala ka tiri k'u kan tuguni sɔfɛrikɛ ma jɔ ko groupe sabanan o de taar'i jɔ gitɔrɔn yɛrɛ camancɛ la ka tiri k'u kan donc sɔfɛrikɛ ye ala minɛ ka jigin ŋaya kɔnɔna na o la sɔfɛrikɛ jigilen ŋaya kɔnɔ kuma min na u sɔrɔla ka jigi u nɔfɛ an balimakɛ n'o ye Abdu Bagayogo ye ale nin tora la k'a nin kɛnɛ karaba bɔ ale sara ala kama dahirimɛ ɲinina donc o kɛlen ka kuma min na buna hadamaden dɔw sentɛgɛ y'u tila minnu sentɛgɛ y'u tila olu kɔni olu sera ka boli an bɛ yɔrɔ min sisan maa 4 olu bi sanfɛ wa u bɛ duguma wa maa ma kɛ ala ye k'a dɔn o tali yɛrɛ la sisan. Merci beaucoup. Allahu akbar. Commandant Mete a bɛ baara la dɛ. Donc nin ye a ye information min sɔrɔ k'a d'an ma pour que ka tila k'a bila bɔlɔlɔw bɛɛ kan information ka di maliyɛnw ma a ka cari pour que mɔgɔ k'a dɔn min bɛ centre kɔnɔna parce que min don maaw tɛ da maaw tɛ sunɔgɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen ka taa dɔn ko bɛɛ ɲɛ b'a kan. C'est pour cela il est important ni kumaw bɛ kɛ Bamako kɛra tulonkɛyɔrɔ ye Bamako kɛra an ka taa dɔn ko sagokɛyɔrɔ ye Bamako o t'a dɔn yɛrɛ ko min bɛ kɛla centre kɔnɔna na an bɛ kule la an bɛ popo la an ka taa an b'an ka denkulew la an ka taa dɔn ko an bɛ fɛn dɔw la min da suɲɛ k'a f'i ye nin Mopti mara kelen na an balimamuso dɔw bɛ yen ka taa a taara a tun bɛ taa recensement ko la Koro mara la ni ɲɔgɔn ko dɔ de kɛra hali sini muso in nana ka taa kɛra bubu ye a ma se ka kuma a kɛra bubu ye mun de kɛra ka taa sɔn ka taa ko denkuli de bɛ kɛ la bandiw nana ka mɔgɔ koli den min ka taa denkuli bɛ kɛ la o ye den kɛnɛ ta ka taa don barama na barama min ka taa dɔn ko ni a tɔgɔ bɛ tasuma wulilen bɛ ka taa dɔn ko o ye saga kantigɛ ka taa biyɛn fɛn o dumuni bɛna tobi ka taa ji kalan min na fana o ye den ta ka bila a kɔnɔ. Allahu akbar. Bamaciw de y'o kɛ. Bamaciw de y'o kɛ. Ka tila ka musow ka taa dɔn kɔɲɔ min jiginna k'o faga k'a cɛ faga. Allahu akbar. Depuis kɛra o balimamuso nalen a bɛ Bamako yan bi a dɛsɛra kuma na kuma min na n'a la. Ni Mopti kelen na an y'a ye maaw bɛ adamaden biyɛn bɔ. K'a dun. Ka adamaden faga k'a biyɛn bɔ. Dɔw ko k'u b'a kɛ sira ye ka taa dɔn ko k'a bɛ mɔgɔw ka taa dusu min. Dɔw b'a biyɛn bɔ ka taa ka taa di ko b'a dun. Donc mɔgɔw dunna Mopti mara kelen ni nin bɛ jateminɛ ka taa ne tile filanan saya min bɛɛ bɛ kɛla o taara n'u ka baganw ye o taara n'u ka misiw ye mais la question que je me pose misi ninnu ka taa o tuma o bɛ pan de wa misi bɛ se ka gɛn ka bɔ dugu ni dugu avion bɛ na o survoler misi kɛmɛ ni kɔ mais maintenant misiw tɛ misi ba kelen ni kɔ maintenant la question mérite d'être posée an bɛ mun de la. C'est pour cela ni ne ye mɔgɔ bɛ kule la Bamako ne ko bi baaraw baara kan ka kɛ an ka bɛn ka taa dɔn ko an baaraw ka kɛ ka taa dɔn ko élection ɲɛnama ka kɛ maa ka sigi min bɛ se ka fanga ta san 5 kɔnɔna na o ka jamana jɔ. An bɛna se o yɔrɔ kɔnɔna na. Donc il est important an ka ouverture kɛ o yɔrɔ la c'est sinon Bamako an b'an ja an b'an ja dɛ mais l'insécurité ka dɔn ko y'a lajɛ bi nga ta ni région in kɔnɔna na maaw bɛ to ka denbaya ka dumuni de ɲini sugu yɛrɛ tɛ jɔ la ce qui est plus grave c'est que Mopti région na Koro région cercle kɔnɔ Mopti ka donc cercle kɔnɔna na Douanza
gourmand école Koubana, les écoles ont été fermées. Ah ouais. Il n'y a plus d'école. Ah, transition. Donc, ni école c'est facile pour les terroristes, c'est facile pour les bandits, comme on recruter parce que des gens ont barawarati. Et les gens s'adonnent à quoi? Droguta. Parce que c'est quand même baraque ni droguta. Donc, Adamadien Fagali, c'est comme ni chez Dakar quand ça ne dit absolument rien. Émotion arrêtable. Même les carrés qu'Adamadien bien beau, qu'à un cadre qui m'ont faga. Ça veut dire que l'État se trouve dans une situation très grave. Aujourd'hui, au nord du Mali et au centre du Mali, il y a plus de 1 million et quelques de fusils. Kalachnikov n'est fait où? Dans la zone bande saharienne, il y a plus de 3 millions de fusils qui circulent. Donc, il y a des familles sorobi, Bankas Marala, il y a des familles sorokoro, Nimbal Fatidoubi. Maintenant, la question mérite d'être posée. Insécurité quoi là? Nous nous venons récupérer tout Manumé. Or, pour que nous récupérer, il te faut aujourd'hui 15 à 20 ans pour que nous ayons sécurité. Donc la situation est grave. La situation est très grave. Mais bien de Bamako, les gens se plaisent donc à critiquer. Anda Bemina, même nous sommes mais c'est donc placer dans le ménage, mais c'est qu'à baraque. Mais si on vous envoie à où place là, d'abord nous aurons naïu à la laoui, naïu tambitou, naïu horon, akanga barade pour que Djamana Kabo Kele. Donc voici ce que je pense. Puis insécurité là, je parle avec le cœur parce que Mindo, ce que je vois, je ne peux pas continuer à accepter ça. Mais si les autres acceptent, il n'y a pas de problème. Mais avec Tigilane Nina. Personne n'accepte ça. Faut n'y aller guingien. Merci beaucoup. Notre amtani borosin flana no ye sika fomini akara G5 Sahel jamana duru jamana nyama uye nyogon soro jamena aywa sika fomin karai e ya kinna juma soro la e sika mo fo sika fo in konnana. Merci beaucoup. Ni jatimine ke san sika fo in kenata tourner chama de kera. D'abord Macron ye mo wele kata kelengele ngata ka mo fa dam na Mauritanie président na katla kana ka Niger président wele kata ka Tchad président wele kata katla ka hakilna unta banda utlala kata anu ye nyoye abora Burkina Faso président labantara nyoye o sigla ka kuma o hakilna na o kanga min fo ngata donc bepmona a betu ye miye sécurité ko mi se ga tabulo la chukoni o barakona na individuellement jamana o jamana ni problème be ngata donc o bena o ba kuma fo no be se ga deme me do la o ba ise ngata ko deme do la donc yo barake mais jatimene kera ka fa sommet men kera président Macron ni aka ministre mason ga déplacer kata parce que Tchad yere problème chama tumbe aujourd'hui Tchad bi yoromi parce que Idriss Déby bitala ka sam bisabane ko fanga nyini de la nyema yala surtout ay fanga metani ale yere ngata coup d'état jamana ko na ngata donc akara joli bon ko so manna tout problème chama tumba ale da donc aujourd'hui ni français tara est-ce que tu ko français de taraka korola do français ma songa tangata français toraso donc aka ministre matangato yake video conférence de ka barato ke o bara en konna hakilna chamandira bi bande saharienne kangata donc o gele min ba konna na o be se ka dunga chuko min ka bon en kuna ben hakilna folo min taraka fo parce que tout le monde qui est Mali konoyam 20 janvier timeli mau bora ka fangata ko armée française ka bon Mali konna maintenant ko hakili jaga boka ke chere la ngata kanga ka chudi mais Macron en jatimene ka fo barkan mo do be ngata donc mo keme woro nyongo ngata ngakla wolu kanga taka boy ngata donc pour ko saka ta bara wala parce que guerre aussi ça les coûte extrêmement cher o ka mo biduru ane ko o de tora Mali kongo na ngata donc pour eux aujourd'hui ni France population nyiniga wolu yere be fe ngata donc ka bon Mali là parce que le problème le Mali ne les apporte pas quelque chose mais Maliens en tant que hakili jaga boke ka leje est-ce que ngata jusu de pas to ngata be batike ni ti sa hali ngata badji ko ngata donc ni ti monina mais où ngata donc ka twa ko no ngata donc ka hakili na o bon donc ni en ma ko keni hakili kala ni ngata kodon woni be to bonyo ona donc nyo de fongo kele be bi hakili nan kele do
an bɛ baara kɛ cogo min pour que ka se k'a imposer k'a fɔ ne ni e prince nana dusu kama an k'a fɔ non a y'o gɛn ka bɔ o gɛnlen ka bɔ an yɛrɛ ka tila k'an ka kurusi tigɛ ou an ka kɛ yeko fila ye min bɛ dabaya la i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ boli ka dogo ou olu yɛrɛ ka taa mɔgɔ t'o considérer n'i fɔra ka kuma fɔ n ka to i b'a fɔ ko non ko nin bɛ français supporter anw tɛ français ko la bi anw tɛ français ko la kunun an ma deli ka kɛ français ko la bi mais tiɲɛ ye tiɲɛ de ye mais fɛn o fɛn ni gɛlɛya b'a kɔnɔ a bɛ kɛ ni hakili de ye hakili de bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na kalan de bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ko dɔn de bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na est ce que an bɛ yɔrɔ min bi fanga b'an na ka bɔ mais kuma min kɛlen ka ban Tchad ko komi ale ye ɲɛmaaya ta n'o ye Z5 ye ale yɛrɛ bɛ maa 1000 ɲɔgɔn ka di ka fara n ka donc hali bi armée kan Mali ba kelen ani kɛmɛ naani ko b'a fara Mali ka donc armée kan bandi sahel sahel n'a bɛ fɔ ko les 3 frontières Niger ka donc Burkina Faso ani Mali o frontière na chaîne caman bɛ kɛ la yen de n'o ye ka Niger mɔgɔw bugɔ ka bɛ boli ka na Mali ka donc ani Mauritanie ani yɔrɔ dɔw de kɔnɔna na marifa min u b'a ta la ka to organiser n'o bɛ cogo min o coordination min kɛ i b'a ye ka taa n'o ye attaque ka bonni min kɛra o y'an ka blindé min sɔrɔ o y'an ka marifa min sɔrɔ o bɛ taa exposer cogo min olu ka structure yɛrɛ ka donc min bɛ communication kɛ ka donc a bɛ Mauritanie a fan tɔ bi ka Toulouse ka donc o installé bɛ baara bɛ kɛla cogo min parce que il y a des spécialistes en communication min b'o dɛmɛ ka ka jaw ta ka tila k'a cari diɲɛ bɛɛ la pour que ka siranya don an ka armée kɔnɔna na n'o ye photo juguw sɔrɔ ka o b'o baara kɛ cogo min pour que anw Tchad mais an y'a yira Tchad y'a yira bɛɛ la k'a fɔ Idriss Déby ka kɛlɛ nana ka se yɔrɔ dɔ la ale yɛrɛ ye marifa ka taa frontière la k'a yira k'a fɔ ko président bɛ se ka kɛlɛ kɛ donc o ye garabu kɛnɛya don Tchad militaire la n'o tɛ k'a fɔ ko formé len ka tɛmɛ an ka formation kan o tɛ mais hakilina sigi don parce que ni ɲɛmaa b'i bolo dans le commandement militaire min bɛ taama ka don tasuma na e yɛrɛ bɛ taama ka don a nɔfɛ mais ni chef bɛ yen ka taa a bɛ kuma bureau de kɔnɔna na ils sont généralement donc de galon dans les bureaux climatisés baara tɛ se ko kɔnɔna na parce que n'i ye jateminɛ kɛ la différence entre nous et le Tchad Tchad ka danga même a denkɛ le général ka est sur le terrain o y'o hakilina ta k'a bɛ mɔgɔw bila ka na ka donc Mali kɔnɔ o ye hakilina ta aussi k'a fɔ armée ninnu ka na baara kɛ cogo min ka na en termes d'information ni min ye information sɔrɔ ka a kan ka di cogo min en termes de mutualisation ni an ka kɛlɛkɛfɛn ninnu an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min pour que ka se ka ni dɔ tiɲɛni kɛ n'a ka bɛ boli ka taa cogo min an bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn cogo min ka taa pour que ka se ka ninnu bɔ baara kɔnɔna na o ye hakilina ɲagabɔ kɛ aussi k'a fɔ dɔw ko ko kumaw ka kɛ mais kuma kɛ ka taa donc gɛlɛya b'a kɔnɔna na hali bi parce que France ka ye cogo t'o ye parce que aujourd'hui kɛlɛ bɛ cogo min ka taa donc anw dun ka dialogue la a fɔra k'an ka sigi ka kuma o fɛ donc baara bɛ nin kɔnɔna na décision ɲɛnama min taara décision 4 ɲɔgɔn de taara d'abord Tchad bɛ na ni ka donc sɔrɔdasidenw ye ka taa k'an dɛmɛ filanan ye min ye anw yɛrɛ ka jusqu'à présent nous mettons tous les moyens en matière de communication en matière de renseignement pour que k'an dɛmɛ o ka kɛ français ka aussi continuer à appuyer donc organisation na en matière donc de la 3e dimension n'a pas aviation ne fait on va appliquer quand demain et que ils pensent même la France qu'a fait kelen ganga contre Yad kelen ganga contre le terrorisme ou le répliquer kabo konana mais min jatimine kala ka fo nani na yemi ou ka ma do be ngando o bo ngata sur le front ka se no yeso voici décision chama mitara akonna mais nous to janu wa fo be Mali de mani fe ngo matériel chama mbulu goya luka se ka wili folo ka fait de fɛn caman bɛ yen u ka se k'o libérer n'o libération kɛra maintenant an bɛ se ka don olu banbalen bɛ ko fo élection ka kɛ olu banbalen don ko fo ka accord d'Alger fɛngɛ munna u t'a to libération ka kɛ fɔlɔ n'i k'i bɛ libération kɛ i bɛ san 10 k'a kɔnɔ san 10 i b'a di ninnu ma n'i k'i bɛ libération kɛ bɛ ka kɛ n ka taa i bɛ kɛ san joli k'a kɔnɔ libération kɛra donc tu ne peux pas libération nɔrɔ n'i y'o nɔrɔ nin na ça veut dire i ye Mali ko ban Macron ye transition mɔgɔw félicité banda k'u na transition na kalo damadɔni kɔnɔna na k'u b'a fɛ ka baara min kɛ k'u bɛ ka san 7 k'a ma o kɛ. o fɔra hakilila jumɛn kan parce que ni bɛɛ y'a jateminɛ fɛn damani kɛra Mali la parce que pour les blancs analyse bɛ kɛ parce que i b'a dɔn min maliyɛn bɛ min fɔ ko ni France y'i félicité ko kɔrɔ de y'a ye nka tɛ dɔn ko problème dɔ bɛ yen problème ye o de ye ni France y'i félicité o ka intérêt don oui o ka intérêt don dunuya intérêt de ye n'a bɛ seli ni alijɛnɛ ko tɛ an tɛ seli ko ye. Segu tura y'a fɔ dɛ. mais Moussala kan t'a la ils n'ont pas d'amis ils ont des intérêts o intérêt ye jumɛn ka taa ni kɛlɛ banna bi ka taa olu ka mɔgɔ dɔw bɛ retourner ka taa donc o denw tɛ sa o intérêt ye mun ye sur le plan économique o bɛ se ka sɔrɔ dɔw kɛ ka taa donc o la o ka intérêt ye o de ye
sinon pourquoi ngata ambe kuma chama mena mais mogol la ngata kuma filileu ça veut dire qu'à en général information est au boulot la sensation mali dans ka code il faut être souvent des opportunistes ngata pour que mogol ka se terrifier kaloni mana kauna obe urisu ko kuma me faut ka tunya wuli ngata mundu tlalendo chukome urusiti na yanka so ngata donc dans les français ma ben intérêt. Oui, c'est pas intérêt. Mais non, mais c'est ça la question. Mais sur le plan international, c'est qu'au Bénin de la France, la Russie ne viendra jamais au Mali tant que les Français. Parce que Mindo, au lieu de nos affaires tchè, on est français comme on ne jamais de béo. Français taranga donc Syrie, Russie taranga Syrie, intérêt. Non, à intérêt du Mébéa. Mon béa, vous-même, vous n'êtes pas solidaire. Tout est mais les problèmes, encore d'où est le qu'on fait. C'est la meilleure fait. Malien, même dans les projets, Jamana Tola, ONG, il va sur le Jamana Sénégal, il va sur un directeur de projet, il va sur le Sénégal et Malien comme Malien ou à l'Algérie. Malien qu'on y veut point donc tout la promotion que Malien a qu'à faire sur le plan international, Malien taquet. Parce qu'il y a un mais non, Jamana qui a été ou de la Russie d'Alentaoula, Moutina. Malien bakele fakele bora kono kele na o be kare ka nyon jamfa duguma kolo kama ibi sangata kayga iduto i bakele fakele abi i muso genka bodu konna sigatola wallahi bi abi kare i bakele fakele abi faga nafulo kama o be kare ko woloden di nafulo kama o be kare ko ba faga nafulo kama yo ye jamana mina ngata donc ikanga ngata donc kuma ka leje ngata donc baraka ngata ke chomi anga segi alama anga segi aw yene ma nafulo ci fuyi tant que ngata islamia me dem mali ko na be fola non sona islamia la fo islamia ti dabaray ko islamia ngata ngaliani jamana be bo ngata fe jamana munde la ambe alla de fobi ngata ko alla ti ngata ba yele parce que alla yi kodo ambe mi fo ani ambe mi ke kelete iba dina mo chama yebi no be mi fo ani o be mi ke o ti kele ka janyo kona ala na ko kabe klonge ke ala ala de awdam ala de awbangawda ala de awfawda ala de awbawda ka fa abe klonge ke ala la ala de awdam obi segama donc abe ke yeko fla segatolo jamana be position de ko ala ke islamé ala ke dambe tigi ala ke horoy ala sega yarma na segala ma jamana be bo asila bantenya donc programme be ni togo ambe do wurke halsa ambeta ni anga barosi sawana no betali ke meeting bilibile minni apulu dalendo na kleme M5RFP kleme ka apulu da awa no togo ni meeting bilelo minna apulu dalendo e rem se kan mu fo meeting ni konnana be foli ke ka barka dake mais min fo madiam jusqu'à présent c'est que ni ya e cancer ambi faut ka kambe meeting wala ko fo horonya la baraka nga ke chukome bara maketeni jatimine keke ka leje ngata donc en benna kuma kam na barakera ka fo Ibrahim Boubacar Keita ka genka bo malila e ko ngata baraka ke jeya ko na maliyo ka se ko ka hele so jamfan do ngata donc ngeni ko hali shini dugo ci Ibrahim le tay kera ngata donc condition na machita do parce que mi ya nyamai no yenga donc le directeur de la sécurité d'état en son temps Diawara o be kenema halibi amaye Karim Duguchi Karim atara jamana ci Karim atara Karim ngata min ye jamana blangata donc asagula e ke ka malion do dafidi ne fe ko bo dafidi ne fe ka yele malion ngata donc ko sago ka ngata malion na ani bubu na folo bubu min be kuma milliard ko la o le jamana ke position me ko ngata donc amode ko na ni jamana na ka seni chugala hakili jagabo de kanga ke ka fo kele kera chumi ka fo malion ka nyongo soro on mi sira ni o de fo mo chama be kuma politique la politique mo la maka chez vouloir la fo ka go je tous les hommes politiques bétarason ne nous to de sira e sira o kera min tiga ko ta tay ni sira bétarason police na ko ba attaquer ko na ya attaquer mata donc abe la kale dunya la tengo parce que nous allons vous traquer pour que ngata fo awere ka do ka fakati malien ala na ka ke sokoma jona de yan attaquer en polo konnana on bena komi ka ko changement ka ke
ko Ibrahim Boubacar Keita n'a ka maaw ye Mali dafiri ka filenkolon ci ka ko ye Mali ci ko ye Mali nafolo ŋanamu les 1230 milliards ko donna armée na ko y'a suɲɛ ko ye min kiw yɛrɛ nga ta donc ko ye milliards investi Côte d'Ivoire ko ye milliards investi nga donc comment il s'appelle Sénégal fo Sénégal président ani Côte d'Ivoire président y'a fɔ i bɛ ka ye nga ta k'a ka kuma ka maa fɛ nga ta donc wari min nana nga ta kana kungo las'a ma wariw taara investi Mali kɔfɛla la à des coûts de milliards quartier kunturu kun ye Mali maa dɔw bɛ yen ka taa donc dankari ko la olu sara o ɲɛnama na n'o ye BNN ko n'a a ɲɔgɔn dɔw ye tile kelen k'u ka crédit bɛɛ tigɛ Ecobank la hali bi Ecobank b'a gɔngɔn des milliards ka crédit kɛ cɛkɔrɔba jɔlen ka taa cɛkɔrɔba dara ka sa ka sɔrɔ ka taa donc a ma fɔ a ni tigɛra parce que bi min ka gɛrɛlen bɛ Ibrahim Boubacar Keita nana ka mɔgɔ o y'a kɛ. Sariya dɔn nana o hakili ko bɛ se ka tulonkɛ kɛ sariya la jamana kɛra cogo min an ko maa kana mɔgɔ nommé parce que i den don maa kana mɔgɔ nommé parce que ko nin don mais ninnu nana nin denmisɛnninw continuer na ka kɛ denmisɛnnin ninnu continuer na ka kɛ c'est pour cela ka maaw bila n ka ta défense la ko ka taa réunion na ka mɔgɔw bila n ka ta ka Hasimina ka bɔ ka t'o minɛ o de kɛra. Jamana b'o position de la sabu an ye dɛgɛ nɔɔni sufɛ ɲɔgɔn kɔ an ma sɔn ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a diinama min b'a ɲɛfɛla la min kan ka baara kɛ olu yɛrɛ ye janfan don parce que olu de ye janfan don n'o ma janfan don olu tun tɛ ko dɔw kɛ pour que jamana ka se nin position na o denmisɛnnin dɔw donna kaso la olu bɔra engagement de siɲɛna olu y'o dabɔ kɛlɛ la ka taa ka bitigiw ni fɛn dɔw jɔ o somɔgɔw ye dɔw y'o ta minɛ su wari mais n y'o de fɔ ni ala ko tɛ tiɲɛ ye a bɛɛ bɛ kɛ yeko fila ye n ka tɛ an bɛɛ b'o ye yan n'o ma kɛ silamɛya ka tɛ n'i ɲɛ i bɛ daji tugu kunna diinɛ ɲɛmɔgɔ ni janfa n'a ye janfan kɛ ka jamana bila nin position na ka tila k'a fɔ k'an bɛ rétropédalage ka k'an bɛ segin ka na a tɛ ɲɛ c'est pour cela n ko il est important politique ni diinɛ ka bɔ ɲɔgɔn na que les gens ni min bɛ fɛ ka politique kɛ a ka politique kɛ ne y'o min fɔ ne tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye ne tɛ mɔgɔ supporter parce que i bɛna fɛn di ne ma ne da kan a bɛ Allah subhanahu wa ta'ala de bolo n y'o de fɔ n ko bandaw fanga ala de y'a d'i ma a n'a ne yɛrɛ ta di ne ma ne tɛna boli nɔfɛ ko parce que ko fanga de ye mais ni tiɲɛ min bɛ yen n'i m'a f'i ye Allah subhanahu wa ta'ala a ka n'i minɛ mais bi ko bɛ taa cogo min n y'a fɔ denmisɛnninw ye nka depuis congrès depuis an bɛ concertation n ko ninnu denmisɛnninw nana fɛn de ɲini hakilina t'o la yecogo t'o la kalan t'o la dɔnniya t'o la min bɛ se ka jamana changer mais an bɛ se ka min kɛ an bɛ se ka min kɛ baara ka kɛ pour que a ka kɛ cogoya dɔ la élection ka organiser an ka taa kuma ta n ka ji dɔɔni min fɔlɔ an ka sara tɛmɛ ji dɔ min a ko ma nɔgɔ dɛ i ka ɲigin yɛrɛ de fiyewu donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la an bɛ don sunkalo la tɛmɛ o n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la a bɛ jateminɛ ko kuma de fɔ a bɛ hakilina ko kuma de fɔ jamana tɛ se ka kɛ ko parce que n bɛ dɔɔnin sɔrɔ ne bɛ marché dɔɔnin sɔrɔ ne bɛ n ka taa nin hakilina dɔɔnin sɔrɔ ko k'a fɔ n ka tigi bɛ bɛn banko dɔ bɛɛ la aw nana parce que jamanadenw de tɔɔrɔ la aw nana mun tɛ mɔgɔw tun tɛ se ka fi hali bi a situation kelen bɛ yen au calendrier militaire avec militaire vous avez prêté serment devant le peuple malien vous devrez faire en sorte que les Maliens soient à l'aise mais aujourd'hui il me dit que à bout de quel là ni assimilé qu'à ta capitaine pour nommer un rang de ministre chef de cabinet c'est pas normal nous aka donc à fort mawo coup d'état en Afrique en bas d'amener Dadis là, avec Yoli de la Burkina. Le pays, le monde, donc, en termes de géostratégie, le monde ne supporterait jamais un bougisme. Vous êtes obligé de travailler avec les hommes politiques pour qu'encore Boroni. Parce qu'avec Mina, l'amatation de Borobi Gelea. Que vous jouez avec tout le monde. Que vous jouez, même quand vous jouez même avec le président, vous vous trompez les enfants. Un petit frère, vous vous trompez et vous avec Tlongé qui est la Tasmaï, qui peut vous brûler très gravement. Parce que la situation de Djamana Konana, tout le monde le sait. Je ne suis pas suiviste, mais tiens, mis en bas fort.
donc M5 bɛna bɔ o de la. an bi yɔrɔ min ka M5 ka bɛ bɔ o ko de la nka o bɛnna kuma min kan o bɛnna hakilina min kan et que gente nana k'a fɔ n ka qu'ils vont continuer à les suivre commencer k'a suivre et aujourd'hui gente mɔgɔw d'abord M5 anw yɛrɛ ɲɔgɔn taara ye a kɔnɔ pour des problèmes d'intérêt et des problèmes de poste dɔw ka ministre nana n ye dɔw ka hali chargé à la communication ye semaine tɛmɛnen u y'o nommé n ka donc à la primature. La primature. n'i ye jateminɛ kɛ a tɛ danbe ko kuma fɔ a tɛ hɔrɔnya kuma fɔ n'i y'a fɔ a bɛ digi mɔgɔw la o bɛ tila k'u ka denmisɛnninw bila ko k'i nɛni parce que maa min ma mara o bɛ mɔgɔ nɛni problème t'a la mais min ye n ye min fɔ ni nkalon don que les gens me contredisent an kana tugu mɔgɔ fɛ n ka parce que a tigi ka d'an ye ten an ka tugu tiɲɛ kɔ an ka tugu Mali kɔ. donc n'i ye jateminɛ kɛ sisan aw ye ministre aw ye M5 RFI ye o kelen bɛ ka welewele da kɛ maliyɛn bɛɛ ma mɔgɔ ko ko Mali tɛ tila mɔgɔ ko Mali ko ka Mali ka se k'a danbe kɔrɔ kɔnɔna na M5 RFI ye wele bila o maliden bɛɛ lajɛlen ma mais ni imam fana bɔra a fana ye wele bila malidenw bɛɛ ma ko jamana taabolo ko coup d'état min IBK bɔra ye kun min na Duguci Ibrahima o bɔra ye kun min na ko o wale kelen in de bɛ taama na ko donc k'a bɛ ko bɔli ma nafa ɲɛ donc sisan n b'a fɛ ka min dɔn est ce que aw ni imam aw bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin sortie ba in kɛ ɲɔgɔn fɛ. baara in ka gɛlɛn imam tɛ se ka na kɛnɛ kan tuguni o. a guwa a tɛ se. a tɛ se ka na. mun na. non parce que le problème c'est que imam ni M5 farala o. ah bon. imam ni M5 farala. divorce kɛra. divorce kɛra de façon très claire. hein. mais pour moi imam ka taale fɔlɔ o tɛ ɲɛ a tun taara siɲɛ fɔlɔ a tilala ka segin ka na. mais n'i ye jateminɛ kɛ imam ye min fɔ. imam bɛ jiginna aujourd'hui a terikɛw kan ka ta donc a terikɛ jumɛn n'o ye gente mɔgɔ ye pour la mauvaise gestion ko ni mɔgɔ ma wuli ka ɲɛ ka ta ka déclaration kɔnɔ a b'a yira a y'a fɔ imam jiginna k'a fɔ n ka ta donc ko a filila mais imam tɛ se ka fili bɛɛ ma o tuma bɛɛ ka fili imam e de nana ni IBK ye e filila o la e ni M5 mɔgɔw de ye baara kɛ i filila e de nana ni bubu ye ka bubu nommé i filila et de nani ngata donc i ka sababuya ninnu de nani Mukhtar Wan ninnu de parce que aujourd'hui ça nous prouve encore une fois plus i ka mɔgɔ min bɛ nommé n'a ye ngata donc ça veut dire i filila o yɛrɛ la imam e de k'i bɛ taa misiri kɔnɔ i filila donc n'i filila ngata siɲɛ naani to misiri kɔnɔ ngata donc i ka mɔgɔ to yen a ka to yen Ala kama pour que situation bɛ cogo min comme a y'a fɔ cogo min ngata politique waati kɛlɛ don que les hommes politiques s'organisent. Je dis aussi aux hommes politiques d'habitude nous aurons halalaw ayi fara ɲɔgɔn kan a ka baara. olu de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali bɔ sisan parce que Mali bɛ dagun. ça veut dire qu'on peut pas être aussi anti-national et apatride. K'a fɔ ni jamana nin position lajɛ que vous ne pleurez pas pour ce pays et que vous pleurez tout simplement ko bɛɛ ka kɛ chef ye. Ala de bɛ chef di o. o tuma aw ma leçon faamuya wa. anw bɛɛ. Malien bɛɛ ko Soumaïla bɛ kɛ n ka ta donc président ye Ala ko k'a tigɛ n'a ye mais Ala bɛ se k'aw bɛɛ faga kelen kelen. siga t'o la so ko n dugusajɛ cɛ. Ala bɛ se k'aw bɛɛ faga kelen kelen. mais pourquoi aw tɛ jamana ko lajɛ aw k'a ka intérêt to yen. n'o kɛra n hakili la jamana bɛ taa ɲɛ. mais aujourd'hui M5 bɛ fɛ ka bɔ min na tiɲɛ b'o bolo bi tiɲɛ b'o bolo sini n'an m'o fɔ n ka taa a bɛ fɛ mais M5. mais n'u bɔra est ce que u tɛna ka bɔli ni empêcher olu ta bɛ na kɛ sisan bɔli bɛ kɛ ni palais kɔnɔna de u tɛna se ka goudron bazar sɔrɔ tuguni quoi. mais néanmoins a fɔra coronavirus de ye n ka taa ko mɔgɔw man kan ka bɔ. o y'o fɔ mais pour moi une chose est sûre n'o ye palais n ka taa n'o bɔra ka manifestation kɛ ka yira les gens doivent comprendre ce qui se passe. je dis clairement. mais janfa bɔra M5 yɛrɛ de la fɔlɔ. olu de fɔlɔ yɛrɛ janfa. aw de ye ɲɔgɔn janfa. en son temps n y'a fɔ ye. Choguel bɛ n ka kumakan mɛn na tɔw bɛ ka Muntaka Tall bɛ n ka kumakan mɛn na n ka tɔw bɛɛ. n y'a fɔ n ko n'a ye Kawuji min kɛ ɲɛmaa ye a bɛ kɛ yeko fila ye. o ko non Togo e ka kow ka ca n ko problème t'a la. ne da yɛrɛ t'a la tuguni a ye continuer. awɔ. ko sisan ko nana ka kɛ cogoya la ko Togo k'i ye min fɔ k'a kɛra tiɲɛ ye k'an b'a kɛ cogo di n ko kɛ cogo ti ne bolo a la. Kawuji yɛrɛ sumara sisan dɛ. n ko kɛ cogo ti ne bolo a la. parce que cɛnin yɛrɛ bɛ kuma min fɔ a tɛ foyi dɔn Mali histoire la. 91 e tun bɛ te wuli n ka taa donc Buse den ninnu ye. e tɛ foyi kalama Mali ko la. a ye nkalon tigɛ yan ka taa ko la transition a été prolongée. a ye nkalon tigɛ ɲɛ b'a kan tile fila na a bɛ attaqué la Alpha Oumar Konare de la. ani diaspora mɔgɔw. ani diaspora mɔgɔw. Ala. ni ne t'a dɔn adamaden sɛ mais n'i ye maa a man kɛnɛ a man kɛnɛ a man kɛnɛ. a man kɛnɛ. a b'o ta k'o kɛ ɲɛmaa ye ka taa jamana kɔnɔ jamana bɛ se ka lafusanga ka tɛmɛ nin kan cogo di. on dirait il y a pas d'intellectuel dans ce pays. n tɛ jigin militaire yɛrɛ la o. vous avez appris les armes allez-y vous défendez l'étendue du territoire national a b'o de dɔn a tɛ politique dɔn. n y'a f'u ye n ka taa dɔn quoi Ala ye n témoin
Yamusa Kamara a bɛ lamɛnna peut-être radio n ka ministre kɔrɔ n ko a bɛ fɛn bɛɛ kɛ la n ka aw hakili la k'a bɛ ko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ ka militaire n ko n'a i bɛ ka taa n'a m'aw kari kaso la a bɛ si bɔn tigɛ. bɛɛ y'o fɔ sa bɛɛ tun y'o fɔ. n ko et puis a b'aw don kaso la Yamusa n bɛ taa bon ye kaso la e ni Sidi. Effectivement a tilara ko kari kaso la n taara papier minɛ n ka taa ka taa bon ye n ko n m'a fɛ a b'aw don kaso la. Parce que aw hakili la k'a bɛ politique dɔn. Vous pensez que vous êtes plus intelligent que les hommes politiques. Les jeunes, faites extrêmement attention. Ne jouez pas avec les hommes politiques. Ils sont très, très, très malins. Et ils sont capables à tout moment. Hein? Parce que Mindo, le monde évolue sur le plan international. Personne ne va soutenir ceux qui ont fait les coups d'État. Comment qu'on en a pour un secrétaire? Ni d'adi staffoué. Niger ni coup d'état qui ngata ko Djibo abi yoli là sur le plan international. Burkina Tchento ya gele bala mi be Canada mi coup d'état ke abi Canada na mata so ayere be malibla parce que toi pour ta l'international ne va pas vous laisser aba mir la ko mami ba ko mo ba ko parce que worde ba bolo ni trop meta bolo to ngata donc les gens vont vous traquer. On va les faire sortir. Pour voler, ces gens-là vont vous dénoncer. Il est important que et que vous sortez par la grande porte de l'histoire. Mais tout le monde oui, et on continue. Nous devons aller à Fo, M5 Reka, Tchèdien Dobé, Antokuye, Antokumanga Menesla, Gratokodi, il n'a pas Tchèdien Togo, Michamambo, Mikuya, à Reka Prix militaire comme Oru Koulouali, Oru Sensi Koulouali, Fengay, à Togo, Tchèdien Togo, la Filomon. Avec parti du Mena. Abdou of Kobe Foulan. Ana hakili tujigila la ngada angata hakili majama de karaw hakili plakara jigala para mi mo décourager na farko mo ne fla saba sara Clément Dambélé mana sa nunu ngande donc mana sa ka dala mo ka faka ko mana sa halibi ngata be badla bu ngata police de sigile mbadala bi ngata na farko mawye maw fa yoro be Bamako a farko forsate mo yake mi yake do no mena ka kenyema yi foi mabola foi les gens sont déçus. Les gens sont déçus. Parce que le problème c'est que Malikodo, c'est que je me pose la question d'où mais on tombe boulevard na kada no tu en fa foi tout le monde. Observe que jamana kon mana. Mais faut que tu ou les mado be atiso. Le combat parce que nous avons aimé notre pays. Ngati korba do kuma flafonya e wole do na Togo. Ako Togo e be kele na nganda na kele fi. Ma fra de ça par suite de crise cardiaque malila. C'est qui sortent majeurs de leur promotion. Mon mot dans l'école là, quand j'ai la fourrière de bon gâteau donc au bar de fourrière de ma. Et que la mamie gâteau donc notre y a derrière pour qu'il m'a premier gâteau. Qu'au crise cardiaque il faut. Qu'au flamana, ceux qui ont l'amour de ce pays, même si jamana fait, même si c'est que ce n'est pas jamana ko, à quoi la crise bifa. Ne connaît crise ma enfant pour à la co. Un beau paradis. Et nous le disons de façon très claire. Mais j'ai dit, ça n'a pas beaucoup que Panda doit s'assumer. Parce que Maoudara, c'est lui l'espoir. Toujours une de foyer. Au présent, Malien Darembe est là. Notre café Darembe est dans l'entour. Mais Mogo qu'elle est à Konon. Parce que tu as été un homme. Ou ngata Moussa Traoré ka watla yemike Amadou Toumatouré ka watla yemike Alpha ka watla yemike les gens te croient sors de nous de tout ça Namanya prend la situation en main gère la situation parce que vous avez mis un premier ministre qui ne répond absolument à rien un premier ministre qui n'est pas capable de sortir il est coulatré chez lui un premier ministre incompétent et incapable donc les Maliens ont besoin de se faire écouter. Les Maliens ont besoin à Kakumoke. Abemi qui l'a expliqué. Au niveau de l'armée, la communication est naze. Il faut communiquer. Chercher des structures qui peuvent appuyer la communication. Partout dans le monde, c'est comme ça. Les Maliens souffrent. Les Maliens ont des problèmes. Et les Maliens veulent être écoutés. Amenez position. Nous devons embêter famille ni à déterminer actualité politique Mali colonna élection commune à fora. Est-ce que nous n'avons tableau minka élection ni moi menacé à Kewa
élection mana se ka kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen minɛlen don élection bɛ se ka kɛ o bɛɛ bɛ insécurité la école datugulen don est ce que élection ɲɛnama bɛna se ka kɛ ka président ɲɛnama sɔrɔ malidenw sigilen bɛ ni président min ye président min n'a ma jagoya tintin anw kun na est ce que o élection ni maliyɛnw wulila ka jɔ i b'a dɔn Prince n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ maliyɛnw k'a bila u kunna la jeunesse malienne c'est plus de 52%. N'an kɛra mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye n'an kɛra ko hɔrɔnya t'an na n'an kɛra ko danbe t'an na n'an kɛra kan tɛ foyi ye ka sigi ka te wuli n'an kɛra n ka taa dɔn ko ça veut dire faden to dunna ye n'an kɛra ko danbe t'an na ko hɔrɔnya t'an na jamana in bɛ to ni position. Il faut que les jeunes maliens comprennent personne ne viendra k'an dɛmɛ. Aye ke halalaw ye donc Modibo bi bola kana Sénégal en kele Modibo a fait l'appel au peuple malien k'a fɔ an ka bɔ Mali bo position de là le Mali a besoin de tous ses fils digne honnête sincère parce que d'habitude nous hɔrɔn ni halalaw olu de bɛ se ka jamana bɔ ni position kɔnɔna na maa min bɛ kariya k'a den di saraka la maa min bɛ kariya k'a fa di saraka la k'a ba di saraka la olu ka place tɛ yan ceux qui croient au pays c'est eux qui doivent se lever. N'en be fait élection qu'a organisé de façon démocratique, de façon sincère, en cas ban kɛmɛ fila la, parce que e sɛgɛnbatɔ ye, e ye ngata donc e t'i nansɔngɔ sɔrɔ, e ka kariya tile fila ngata donc kɛmɛ fila bɛ d'e ma, que b'o dun k'i den to, i den bɛ sa bana na i ɲɛna, parce que i tɛ se k'i den furakɛ, ça veut dire e kɛra ko fu, sa ko fu ye. Mais est-ce que vous m'avez d'abord dit que Malidenw n'a pas pour la Congo? Je te fais nous avons Congo bila, Chine, mais exemple de ta Chine. D'où de tomber Chine a plus de 60 ans, on tombe fait qu'à coloniser au dessin. Au Dougula, Kalambike, au Dougula, docteur So, où est le frère, au Dougula, au Sénégal, au Dougula, au Fédéque. Yamana Déon Siglet, au Bé, au Lou Kabila, au Bélémé, on tombe fait comme il a colonisé. Où est expert ou ta, où est militaire ou ta, qu'à analyser, au Dougou et Kangabine Chodi. Où est 100 ans de Dourou, au dessin à Dougou. Donc, ko solution kelen dɔrɔn de b'a la a y'a fɔ ye k'u ka kalan dabila n ka taa ko a tɔgɔ ko Chine b'a ta en compte a y'a fɔ ye o ko n'o yɛrɛ furakɛ tuguni dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ bɛ na o yɛrɛ furakɛ a ye min kɛ a ye dɔlɔ caya ye a ye dɔrɔgu caya o baara ye o kɛlen san 3 denmisɛnninw kɛra dɔrɔgu tala ye denmisɛnninw y'u ban kalan ma denmisɛnninw kɛra vagabond ye sɛnɛ ka taa donc ka taa sɛnɛ tɛ kɛ tuguni donc les gens voulaient la facilité bɛɛ bɛ fɛ ka to mobili ɲɛnama kɔnɔ mɔgɔ si tɛ ka sɛgɛn san 10 kɔnɔ ka taa donc o dugu kɛra ka taa ye ko fila ye ka taa o ye dugu minɛ cogo min o jagoya kɛ dɛ o de bɛ kɛla Mali la Mali la bɔ quartier in kɔnɔna na bi an ka quartier tilankɛ bɛɛ denmisɛnninw bɛɛ kɛra presque dɔrɔgu tala ye mais i bɛ ka de y'u bila la o. Maintenant, c'est la question, c'est que je te dis. Maintenant, moi, mon problème est que moi, quelle solution il faut. Mais Bangé Banka, responsabilité Baba. Parce qu'il y a des écoles d'Atou. École d'Atou là. Mais moi, je suis Bankas Marabella école, Kouro Marabella école, Mafal Gourouman école. Bi, mi est chanceux sur le Korodit qui est à l'Otara. Mali be position mina la situation est critique ala ba iba da na me keke choma ni mi ye hali do ye ngata dongo ko kura me mene baranga ta faka bombe du kaso Mali la fuka dunia wule mo to America fuka banki be attaquer Mali mo to America fo Mali la ko kle fe ngata ko mo be ngata mo ka mo shwe Mali la mo ma tele ka miri ka fa ngata ko kariya ka ta ga mo jole ngata zonga do ngata Mali la amadel ko Mali la kle fe ka fa mo be attaquer on fe ngata to ye refi ibeka de ni be kuluma ibeka an shi ayan shi kine tin Malidenw tɛ yafa i bɛ ka ma. Maintenant, on ne sait qu'à continuer qu'à couler trop. Il faut que les jeunes et les femmes, jamana kɔnɔna, que les gens croient à certains. A kana tuguni ninnu nɔfɛ nka dɛ parce que ne bɛ kuma a ye tugu n ka danbe ni n ka hɔrɔnya ani n bɛ kuma min fɔ est ce que tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa a bɛ tugu o de kɔ. Non, il y a halalaw ye n'an ye danbetigi n'an ye hɔrɔn ye c'est pour cela an ko maa ɲɛnamadenw hɔrɔn halaladenw a ye taa politiki la. diinɛ ɲɛmɔgɔw de fana i bɛ ka segin an kunna. mais problème ye o de ye o bi c'est pour ça ko comme o filila kosɛbɛ. u k'u dabɔ an ka fɛ. u k'u dabɔ an ka continuer. u k'u dabɔ an mais aussi olu bɛ balo dɔ de la o exemple wɛrɛ. kɔsa in na arajo la an ka taa dɔw nana an ka taa sɛgɛnbatɔ de tun dɔrɔmɛ taabolo. a ye arajo journaliste dɔ ye. a ko n bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye wari ti n bolo. On va la parce que revue de la presse mɔgɔ dɔ de y'a kɛ parce que n'a kɛra a bɛna fɔ ne ye
a ko cɛma i kɛ karamɔgɔ ye i kɛ karamɔgɔ ye n'i y'i kɛ karamɔgɔ ye n bɛ fɔlɔ ka kuma arajo la i kan i publicité kɛ k'a fɔ n ka taa donc i ta tɛ maga kisɛ kelen de y'i ye o y'o publicité kɛ 1 mois kɔnɔ le gars a ye plus de 16 millions a ye ka taa 6 millions ta k'a di cɛ ma ka taa a yɛrɛ taara n'a ka 10 millions a radio journalistes de y'o kɛ a radio animateurs de bi i bɛ 100 di i bɛ 10 di dɔ ma ka taa a bɛ nkalon tigɛ ka da i kan danbe banna hɔrɔnya banna halalaya banna tuma dɔ parce que Mali kɔnɔ fɛn 2 de bɛ yen ka taa adamaden bɛ kɛ maani ye o bɛ muso ko nkalon ta ka da i kan o bɛ wari suyɛni ko nkalon ta ka da i kan n'o dɛsɛra i la cogo o cogo o b'a dɔn adamaden cɛ ka faiblesse ye muso ye parce que an ka masakɛ baw diɲɛlatigɛ kɔnɔ ka taa donc musow de ye ka taa u ka maaya ban donc o b'o su ka bila i la ko parce que ko tu parles trop k'i bɛ min fɔ n ka taa ko e hakili i kelen de danbetigi k'i kelen de hɔrɔnya n'a ma ɲɛ o b'i somɔgɔw yɛrɛ bila i la n'a ma ɲɛ o b'i ka kabila bila i la jamana bɛ se ka bɔ cogo jumɛn tubabuw fɛ ni kabila la ni den kelen bɔra k'a fɔ den ye n ka taa donc dususuma den ye denw ye danbetigi den ye denw ye hɔrɔn ye o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o den bila sanfɛ u ka taa o tɔnɔ ka taa jamana b'a dun kabila b'a dun bɛɛ b'a dun mais anw e bɛ kɛra fɛn ye prince an b'i ɲɛɲini an b'i ɲɛɲini k'i bila i yɛrɛ somakɛ fɛ yen babilen bɛ faga prince jamana ye il faut que maliyɛnw ka bɔ a kɔnɔ n'an ma bɔ a kɔnɔ an ka bɔ dɛ fɛn wɛrɛ bɛ yɛlɛ anw na ɲin ti n'an bɛ bɔ fana malidenw ne bɛ min fɔ surtout la jeunesse aw bɛ association minnu former aw bɛ politique tɔnw wa ka fɛn développement association fɛn fɛn n'aw b'a kɛ a ye ala kama a ye u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu bɔ a la aw kana taa baraji ɲini aw kana taa duwawu ɲini mɔgɔ si fɛ a ye duwawu ɲini aw fa na cɛ denkɛnin ka duwawu a bɛ sɔrɔ i fa n'i ba de la sa a ye mori ninnu to yen u b'aw diviser u b'aw ɲiɲina olu de y'aw ka hakɛ bɛɛ minɛ fama juguw la olu de fama juguw sigi an kunna k'an ka hɛrɛ bɛɛ minɛ o de y'a to i bɛ ka école datugu ka diplôme dilan k'a di Mali école den bɛɛ ma a ye kɛ tewulila waraba ye a ye kɛ fanɛni baɲɛnikɛla ye o diplôme dilen filɛ na i bɛ ka de y'a diplôme Mali la k'a fɔ ko maa bɛ mɔgɔ nɛni réseaux sociaux kan madame na i bɛ ka ko jeunesse de ka nin dɔn k'o dabila aw kana taa n'a y'aw ka association créer dɔrɔn laissez ces diinɛmɔgɔ la a y'u to yen aw kana taa si fɛ yen et puis u b'aw lebu de n'aw taara min fɛ yen dɔrɔn o dugujɛ u b'a ta ka bila réseau sanfɛ ninnu nana duwawu ɲini n'an fɛ duwawu den ɲuman de bɛ ɲini olu fɛ i fa n'i ba bɛ yen duwawu ɲini fɛ yen a y'a ɲini aw fa n'aw ba fɛ a banna aw ba de y'aw ka karamɔgɔ ye aw fa de y'aw ka karamɔgɔ ye a ye duwawu ɲuman kɛ ka taa donc o de b'a to n ka taa a bɛ se ka taa mais min mana fangani sɔrɔ dɔrɔn u b'u regroupé dɔrɔn an taara diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛ an taara baraji ɲini an taara nin ɲini baraji tɛ u bɛ tila k'aw bɔ olu de bɛ tila k'aw lebu ko u nana n ye ci f'u ɲɛna aw nana u ye ci fɛ bon Numutɔgɔ an ka taa n'a ye ayiwa Numutɔgɔ an ɲɛ bɛ fiɲɛba min bɛ ka wuli ka na fiɲɛba in mɛn o a bɛna dan sira la wa parce que ne bɛ ka siran munna o fiɲɛ kelen de i bɛ ka la ta o ye mun ye ko jamana taabolo man ɲi jamana baaracogo man ɲi jamanadenw kɔngɔna jamanadenw an bɛ don min na ko bi transition in kɔnɔna na malidenw kɔngɔlen don sugu tɛ jɔ la buru sɔngɔ gɛlɛyara M5 bɛ fɛ ka bɔ Mamudu Diko fana b'a fɛ ka bɔ ayiwa mɔgɔ caman bɛ yen minnu jeunesse fana ko k'u bɛ bɔ ko anti validation de l'accord o mɔgɔw fana b'a fɛ ka bɔ n'i ye bɔliba min kɛ dɔgɔtɔrɔw fana bɛ labɛn na u b'a fɛ ka baara bila kɛ Numutɔgɔ transition fiɲɛ min bɛ ka bɔ a b'u to prince ko in man ɲi c'est pour cela n b'a fɔ n kɔrɔ fiɲɛ in man ɲi dɛ fiɲɛ in man ɲi ayiwa n y'a fɔ n kɔrɔkɛ Bandaw ye a ka disposition ta an ka jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ça ne peut pas continuer si tu as un premier ministre carent incapable et des nominations parentales grain tri des retraités gente c'est la même chose jamana tɛ se ka fonctionner jamana tɛ se ka fonctionner et ko u ka bɔ u ka mɔgɔ rencontrer u ka politique mɔgɔw wele ka donc il a tardé d'appeler les hommes politiques mais Murtawa et tɛ se ka jamana gérer ko sans les hommes politiques ça va pas non jamana bɛ se ka gérer comme sans homme politique depuis Ala ye e dan e bɛ politique branche kɔnɔ e tun ye Musa ka mɔgɔ ye e tun ye Amadou Toumani ka mɔgɔ ye i ye Alpha ka mɔgɔ ye les gens ont vu mais encore moi je suis pas contre toi hein, mais ne tɛ se ka kɛlɛ kɛ k'i bɛ kɛlɛ tiɲɛ ko b'i to yen wallahi n t'i to yen Mali ko la sinon je n'ai rien contre toi an tɛ ɲɔgɔn sara la bi an tɛ ɲɔgɔn sara la hali la sauf presque an bɛ bɔ Mopti ɲɔgɔn fɛ a la mais pour moi le Mali est la priorité on tɛ se ka kɛlɛ kɛ san 30
Obi yala la yolu la. K'a fɔ an bɛ kɛlɛ min kɛ n ka taa kabina ka bɔ saboter. Le Malien a besoin du changement. Nous voulons le changement. C'est pour cela qu'il y a fort. An y'an ka mouvement politique min créé danbetigi ni hɔrɔn aw ye na. An bɛ tila k'an ka numéro di. N'aw ma na a kana na k'a fɔ cogo dɔ la a bɛ na de pour qu'on change. Mali la mɔgɔ dɔw kan ka kuma Mali kɔnɔna na est-ce que min tɛ Mali histoire yɛrɛ dɔn maintenant aujourd'hui pour être ça i ka kan ka taa internet sare i bɛ na i bɛ nkalon tigɛ sans preuve. Et les gens t'écoutent parce que nous avons 80% des gens qui ne sont pas partis à l'école. Bêtement, on t'écoute. Circulation, les pour que Jamana les pour que Jamana be vie à tes vies. Hali Jamana de Demzeni Fitin Kaobi. Dambe Bana, la bomba, Halalaya Bana, Horonya Bana. Ma fitiru de ma bay Mali. K'a fɔ nin ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ an bɛ se ka malo ma mɔgɔ ye Mali kɔnɔ k'a fɔ an bɛ se ka da la nin ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ k'a ka kumakan bɛ ba tigɛ i b'o yɛrɛ min Mali la bi i y'a kɛ cogo dɔ bɛ Dakari la ni jamana nana ka se o la ça veut dire tigɛ tɛ jamana na an banna anw yɛrɛ la la seule chose au Mali bi Mali la pour que ka kɛ mɔgɔba ye il faut avoir de l'argent. Zombi kule labi ko be fangaya nyini zombi kule labi ko be ngata dogo nyema ya nyini zombi kule labi kul de tay baba ko c'est qui be kala yara Mali service mobile be tlana ci ko mi sommet mobile hali chine mo chefa les 80 véhicules mo ta yoro jamana ka ketti gitala jamana na fulu ngata bake directeur dafu abin na wati mi ija abita wati mi ija. Il n'y a pas de compte rendu. L'administration ne produit pas de résultats. Les jeunes, au bord, ils sont à la maison, ils n'ont pas d'initiative. Qu'on faut le cas de mettre pour notre capot de Baraké. Et puis c'est quand on fait comme Bamako, qu'on fait résider Séné Bamako, qu'on fait résider Séné Bamako, Kabedou et tout le monde. Car en face de l'ambassade des États-Unis, tu as bien qu'on Doumbia, avec Frézi Séné, kilo kilo dans Kemenani. Elle est génie. Semaine kono avec kilo chevin bo aba fe Frézi kele ni bo to jamana munde ti fe sene malle munde ti se ka tlam malle ni on ko fo fe de ka bo ko fela ou faut aussi en parler il faut que les gens acceptent de travailler en se ka tanga table sandongo de chino en se ka tanga chaise sandongo de chino on ministre en mécanicien en effet ayo dige barala ni bi ma tali barala kele ngata kale chafi. C'est pour ça que j'invite tous les Maliens, sans exception. Beki tege di ngono commerçant ka fra chweni bala suku bala ou ka fra kalabanchian ou ka fra ka état ngata donc ça veut dire ngata ima fait min di état ngata ka wele parce que sans qu'on a marché bana à tort qu'on a 10 millions facture dia mais fin di ma ka so yere ba ba livrer ye kafri et bien il que yeko flay ala kana barka duila jamana b'o position na a bɛ gɛlɛyara ka taa fɛ don o don malidenw bɛ kule la don o don n'o tɔgɔ y'a ye o don dɔgɔ ma sigi mobili ma boli foyi ma kɛ sogo gɛlɛyalen don bi sogo tɛ se ka dun buru tɛ se ka dun buru dɔ farala buru sɔngɔ kan mais o kumana o an bɛ min an bɛ taa min CNT bɛ ka wariba cɛ u bɛ ka nafolo cɛ mais u tɛ kuma n'o kan o t'a ɲɛ dɔn yɛrɛ olu bɛ kuma o kan Mali gɛlɛya in kan wa i ye député jɔn bɔlen i y'a astafurla député de conseiller minnu bɛ yen u y'u jɔn bɔra ko ka ministre wele ka na ko sogo ka gɛlɛ dɔ ka bɔ a la buru da ka gɛlɛ dɔ ka bɔ a la a si ma fɔ a bɛɛ bɛ dulokiba cɛ ni mobili kura san de la ye. C'est dommage o de Mali réalité les Maliens bɛ fɛ an ka changer an ka bɔ. est-ce que buru kan ka gɛlɛya Mali la. hali Maliens ka bɔ dɔrɔn ka jɔ u ka da la dɔrɔn ka fɔ changement a bɛ changer sisan comme o sera ka bɛɛ tilan Malien bɛɛ kɛra ça veut dire an kɛra natatigɛ ni i b'a fɔ mun ye wulu dakolo janya kolo ka kolo fili a kɔrɔ. Nos Chinois, les cadres maliens, c'est comme des chiens. Quand ils les jettent un peu, ça veut dire qu'on veut couler au nord, on continue. Et vous faites un aujourd'hui, Mali, ni dans les projets, ni dans les Kibake, tant que ni pourcentage ni dans les boursiers qui va dire Mali, tant que ni directeur, ni ministre d'État, a dit, oh, on a des mibablo, des malamo, c'est un fourrier, c'est un indigne, à Coca-Cola, n'a dit la mangata, mais pour ce dame, à ta coffre avec la guerre. Mais il fait que le pour Mali, ne de balola façon warla kalonka i dembe ke drogumina ou i dembe ke ngata mo lankulo ou i dembe ke yoko fly o ma korobo par Allah subhanahu wa ta'ala de o be muso bitla ka pogo de la nakara dengi avec ngata dongo mo fe moy musumali o de be kela c'est ka tola pensons à notre pays
ni ala ye fanga d'i ma hali du kɔnɔna na n b'o de fɔ maliyɛn ye n ko e bɛ se ka kɛ du lagare ye ala bɛ nafolo d'i ma mais a bɛ du nafolo bɛɛ de ta k'a di e kelen ma k'a lajɛ n'i ye hɔrɔn ye n'i y'i ban k'a fɔ i bɛ tulonkɛ kɛ tɔw la ala bɛ nafolo minɛ i la ala ko k'ale de bɛ fanga d'i ma a bɛ fanga daraki la n y'a fɔ bɛɛ ye ko ala bɛna fanga daraki i bɛ k'a la a kana dan karamɔgɔw ma dɛ a kana dan dɔnnikɛlaw ma dɛ a bɛ min kɛ parce que ala ko a man ɲi a ko a bɛ ala deli ala sɔnna a bɛ se yɔrɔ dɔ la ala b'a fɔ komi aw sɔnna n y'a di mais n bɛ tila k'a daraki ka bɔ a bolo a y'o de kɛ i bɛ ka fɔ donc maaw ka kɛ hɔrɔn ye a ka kɛ silamɛ aujourd'hui je pense jamana bɛ position de kɔnɔ an bɛ bɔ cogo di a tɔ b'a kɔ de bolo maa si wɛrɛ tɛna dɛmɛ ayiwa an ka mali sauver bɛɛ dun b'a la ko mali de bɛɛ b'a la k'an ka mali n'i ye min ɲininka ko mali parti politique ko mali bɛɛ de ko mali ayiwa ni tɔgɔ an bɛ taabolo min kan sisan e yɛrɛ hakilina ye mun ye nin transition in yɛrɛ ka gestion na e yɛrɛ hakilina ye mun ye o ka kan ni mun ye sisan an bɛ yɔrɔ min an bɛ yɔrɔ min a man ɲi il faut changer. Il faut que Ouattara sorte de son silence. Donc, le gouvernement de transition a dit quoi? Pour moi, aujourd'hui, le gouvernement il faut donc changer et faire rentrer les hommes politiques. Aujourd'hui, 4 grands partis politiques doivent faire leur rentrée dans le gouvernement. Mais où est-ce les partis qui sont implantés sur l'étendue du territoire national, nous on perd le parti Beka. Ma foi est Joy. Il faut faire rentrer le RPM dans le gouvernement. Il faut faire rentrer l'ADEMA dans le gouvernement. Il faut faire rentrer l'URD dans le gouvernement. Et il faut faire rentrer le M5 dans le gouvernement. Nos cœurs, on verra ce qui se passe. Maintenant, les ministres Mullard, Nimba, les ministres qui sont venus par des copains. Parce que les ministres de la défense, parce que les premiers ministres, ces ministres qui sont là, des ministres inutiles là-dedans, il faut les faire sortir pour que Baraka continue. Ça, oui, n'est pas vision. Mais oui, n'est qu'à yéchoué. Nous, n'est qu'à yéchoué, n'est qu'à yéchoué. Maintenant, quand on a un compte, non, on a un compte. A ka cana nya fi ka radio kelen de la do mi ngata afora ngata ko jom se ka Malaysia ni ngo mo ko fla de be ngo Mahaman le général et atore mbanda nya fi ka radio kelen ya fo nya fi ka radio o ya soro ngata donc anta do ku de takara do to saga nyo de aujourd'hui ala ke o ye bandauta mais be mi fo amanda o ye de mais mi fe amanda o lo ye de pour qu'il puisse avoir tranquillité Barakake parce que Moussa Kouane ne sait pas travailler pour que Barakake fasse en sorte que tu aies Barakake akana ni na donc aussi dossier wala bi idamado la aba jugement o de ala bayon o de ala bayere yere cho aywa anya ka fo criticalaw koni o wara ka kuma pour que il côté ko maamunu minalen do ku ba fa ka coup d'état ke ko sugo kene dona palais la kuluba sugo kene ja ngo ne buta kuluba du sugo be ga mulu kono ijo bara ba flero la ga bode aywa kala yela na hede so ni tara ni sugo ye pa ba sogi ko aforo ko dossier ko vidéo ko dossier lan kolondo ko bingal kala mo ko kula bla. Merci beaucoup. Analyse kala parce que ja juju ban fait ande malien chama sigile no kala mais on fait nga position do ala Prince d'abord programme est joy je pense programme mité la akanga ta place ora la amité le no ngata bora parce que va ngata dugu tigi ngata dugu ko ate dugu nyele fe ko ekele kele Prince bi ambi yoromi liberté est féminine donc jamana yɛrɛ sariya ngata donc justice o ma deli ka tulonkɛ k'a la ça veut dire maa ma kan ka minɛ ka bila bɛrɛ la ka sɔrɔ ngata ni sariya ngata donc ni dankari kɛlen b'a la avocat o ye bɛ a demander ka liberté provisoire de ɲini u ka mɔgɔw ye o kɔnɔna na o ye procédure don ngata n'a bɛ fɔ k'o ma ko nullité o procédure donna pour k'a lajɛ baara bɛ kɛ cogo min na k'a fɔ ngata ko ninnu minɛna ngata ko a minɛ cogo man ɲi o taara o jugement kɛyɔrɔ de la o jugement kɛyɔrɔ la i y'a fɔ cogo min n tɛ maa tɔgɔ fɔ a bɔra n'o ye bi n ka donc ɲɛma ye cour la ye k'a fɔ n ka taa ko c'est nul et que procédure bi cogo min na donc problème b'a la mais Prince o t'a bannen
parce que avec la justice là justice ça va nous aider à l'éger nous kangabla nous mangabla. Mais Prince, la question qui mérite d'être posée, est-ce qu'un gouvernement de la République, est-ce que des services de renseignement maliens, on sait qu'on a des preuves non, est-ce que nous avons gagné parce que ça veut dire qu'il y a un bébé danger là. Un bébé danger de l'eau. C'est pour cela pour moi. Pour moi, jusqu'à présent, en bateau, jusqu'à ce qu'il a tranché. Mais au cas où l'État doit présenter des excuses publiques à Boubou. Mais pourquoi Boubou veut la Boubou Boubou n'a gagné tchèque. Boubou a plein de gagner tchèque là. À Kana. Donc la question aujourd'hui, laissons la justice faire le travail. Pour moi, en ce stade des enquêtes, n'y a pas c'est de façon partisane. Mais ne pas trop de que Halibi à la mais non ma fin à la carte à libérer mais nous fin il doit répondre en kana jamana gérer bi émotion en kana jamana gérer ko parce que ni nga moy parce que ni terroriste qui est dena et follow de kan a dénoncer awo na be fait jamana capacité o da nga problème ba mais ni jamana na ka parce que nga modo c'est comme nga karamodo hali karamo e galonke hali karamo e kokolonke hali karamo bina walidenw hali karamo e ngata dogo shwele ke tafo donc le me kufa bla karamo ni ko ala kan kisi ya rabbi ala kan kisi ya rabbi donc mais c'est quand même faut justice ko moy ni mo ko hakiliti mardi d'ici mardi o kan ga prononcer no kara ngata donc en même temps mi profite ali bi ka to uke ndorni flamme no ye vie kebe ani sedu ala ka jisuma bon khali mais mbadon prison ye kalanke yoro ye mbadon prison ye hakilina ko yoro ye même on mbadon il est difficile que état ce qui est rabaissé faut casser le niveau là et que les services de renseignement maliens considérés comme sous-région na ko nyoko kadogo qu'ils arrivent à faire des erreurs ni konana faut qu'à fond ka mo mine ko do kasola sans preuve on est sur le plan international trop bé intellectuel ou bé conseiller ou bé à ce stade no kera nere ngata donc min tega bo parce qu'en ce temps il faut faire extrêmement attention au Canada mais jusqu'à preuve du contraire force doit être à la loi au cas baraquer avec la transparence au cas baraquer ce n'est pas parce qu'aujourd'hui nindo mais au Canada puis mo ka au Canada dingali may au Canada mais force doit être à la loi donc on est beau position andale na critique ba nyene mo mbala anyene mo baw bi alla du be a horon bi andale ndula nga alangulo fana ka chade o ba bela ina fo i rabora ka do para du baraka law ma sisa a politique mo bola mo dina je mo ko a tu mambula mais a tu man ka cha pour que jamana ka plan que fladé o lu ka nye quelle que soit la situation il faut que justice gagne wallahi il y a la droit fait parce que puis jamana quelle be position hali min be kela kita marana a fora kile fla na ngada kita ibeka ka watla wa suguba ka gajo milliard kili ani kom o de ka gabo mais concernant kile fla na anya baka juge do bar do be kela oui, plus de 200 millions pour Kati Modo Mangada donc Kita qui ne sont pas les responsables donc au longueur qu'elle a nous parce que lui il Ibeka Niamawi parce que il politique nous demandons à la justice d'ouvrir l'enquête à Kita nous demandons à la justice ça veut dire Akasuma parce que les Maliens la corruption mi fora ka fanga donc nous voulons voir mi est malicieux mi est malipissé mi est donc loi de programmation militaire waru mi est mofa cette justice nous vous croyons sortez de la lenteur ayez baraka parce que le peuple peut être libéré parce que vous êtes les représentants du peuple vous donnez la loi au nom du peuple sortez de la lenteur la justice malienne ça veut dire nama voilà ngata donc avec et il faut être transparent communiquer aussi dans la justice parce que vous êtes mieux payé à la CEDAOMA ni à la Bora Obédina
Et vous êtes aujourd'hui indépendant. Mais donnez-nous la justice. Donnez-nous la justice, s'il vous plaît. Ayiwa n'o tigi an bɛna maaw la kunnafoniya fɛn dɔ wale dɔ la n'a ye maaw la wala peut-être dɔ tora miniti 7 ɲɔgɔnna ye donc an bɛ mɔgɔw kunnafoni parce que kunnafoni a bɔra ka bin a cira an ma an y'a fi mɔgɔ caman na bandiw n'o ye bandiw kelen bɛ ka système kura dɔ de ta sisan o système kura ye mun ye u mɔgɔ 3 fo mɔgɔ 4 u bɛ se ka na i ka so kɔfɛ sisan ne ye waritigi bɛ ni so ɲuman bɛ wuli u b'a dɔn waritigi dɔ b'a kɔnɔna na u bɛ na ni denyɛrɛnin de ye den fitinin dɔ k'o da bamunan kɔnɔ ka t'o da i ka fenêtre kɔfɛ yan fan na ka den in ɲɔgɔnti den bɛ kasi bon i b'a sɔrɔ e ka da yan fan na dɔ dalen b'a disi ka marifa b'o bolo dɔ bɛ kɔfɛla la o bɛ mobili kɔnɔ donc ni e bɔra dɔrɔn e ye den kasira mais ni den da dena u tila ka na den ɲɔgɔnti den bɛ kasi ni den kasira maintenant e bɛ girin ka da ale ko dɔ taara den fili aw bɛ bɔra min u bɛ marifa jɔ o la donc i b'i tɔn dɔn ka don so kɔnɔna na sa aw ka fɛn bɛɛ a b'a cɛ k'a d'u ma u bɛ bɔ dɔ bɛ don mobili kɔnɔ u bɛ taga muso kelen b'u la ani cɛ u bɛ mobili b'u bolo. hali den bon donc hali den o ye den bila so. awɔ hali den yɛrɛ b'a parce que hali ni den fitinin bɔra ka mɔgɔ de bɔra ka da yɛlɛ hali n'a tigi ka dogo marifa jɔ a tɔn na ka don a bɛ da yɛlɛ aw bɛ fɛn bɛɛ d'u ma donc an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. on demande aussi c'est dɔɔni bɛ min ye caméra de surveillance a ye caméra de surveillance a y'a don aw ka so la a b'aw dɛmɛ fɛn caman na a b'aw dɛmɛ fɛn caman. tɔrɔ bɛ ti bɔ a la an ka demander l'autorisation ka taa o b'a d'aw ma mettez les caméras de surveillance. a y'a don aw ka so kɔnɔna na parce que nin wale min filɛ ni mɔgɔ ye denyɛrɛnin kasi kan bɛ dugutila fɛ kana bɔ dɛ a tɛ fɔ dugu ka jɛ kana bɔ ou bien i tɛ ka so kɔnɔna na i ka polisiw wele ko denyɛrɛnin kasi kan b'i ka so kɔfɛ. an bɛ foli labɛn an baw la. Bafanta Traoré, k'o fo ko barika Tanti Madame Meiga, Mamina Diallo na, k'o fo ko barika Mama Diapté, k'o fo ko barika an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. DGMP mɔgɔw, Madame Traoré Mariam Jara, DGMP Madame Ɲafo Fati Bengali, ani DGMP muso bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen. ni Hawa Traoré n'an b'a fɔ a ma ko Hawa Jan n'a bɛ tobi koro bugu ka taa a ka émission lamɛn don o don Hawa k'i fo k'i barika da k'a ni sɔgɔma. donc n'an y'o ka foli kɛ Madame Paul ka chérie nka donc buro n'an b'a fɔ a ma Hawa Tal n'o ye ne yɛrɛ kelen ka chérie ye n b'o fo k'o barika da gɛrɛn dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ko wuli ka gɛrɛn ka donc Misra olu bɛ min kɛ nka donc o b'an ka débat in enregistré sɔgɔma sufɛ nka donc o b'a don micro la nka k'a sigi k'a kɛ carte kɔnɔ nka o b'a lamɛn. Mali 22 mɔgɔw Usain Bolt olu fana b'a enregistré k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛ. an b'o fo k'o barika da maa o maa nka tɛ Madame Gambi Aminata Sangare k'o fo Kayatu Gambi n'an y'o fo olu ye n'o ye ne ba ye nka tɛ donc ici k'i fo depuis hippodrome ka foli lase nka donc taximan Samba Jakite nka tɛ Isa Tapu nka tɛ donc k'o fo honorable Nya Dansira ne y'o fo Mancini k'o fo k'o barika da Madame Touré Lobo Traoré nka tɛ donc n'o ye n ka chérie k'o fo Madame Cissé nka tɛ donc Asta nka tɛ Traoré n'o ye n ka chérie filanan ye n b'o fo Hawa Sila ne y'o fo k'o barika da maa o maa n'o bɛ yen nka tɛ donc jamana in kɔnɔna na ni o ye fɛn bɛɛ kɛ nka tɛ o bɛ arajo lamɛn su ani tile n b'o fo k'o barika da n dɔgɔnin Kasim k'o fo k'o barika da n ba n'o taara k'an dan sa Madame Diallo n'a b'a fɔ a ma ko Sanata nka donc a bɛ lahara jɔso nka donc an bɛ dugawu k'a ye Ala subahanahu wa taala ka yɛlɛma n'a ye n'o tun bɛ sɔgɔni ko Madame Diallo nka donc hamdala ye i Sangare nka donc ka foli kɛ Saran a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ Haidara nka ka foli kɛ Banu Magaji ni ye foli kɛ nka donc Banamba Jelikɛ Musa Sissoko ka Sarangosi Saran n'an y'o fo k'o barika da Umar Pujugu k'o fo professeur Haidara nka donc n'a kɔrɔkɛ nalen don ni tile fila in na a bara k'o fo k'o barika da n'o ye USR mɔgɔ ye Mandala Babi Ala ka hinɛ a ma a furumuso n'o ye n ka chérie sabanan ye Maïmouna nka donc Touré k'o fo k'o barika da hamdala ye Adama Sogodogo ni y'o fo k'o barika da maa o maa ban waati in na n'o b'an lamɛn n bɛ Banu Magaji fo ni y'o fo ka Binta Kami Sogo fo ka Yusuf fo nka donc OPAM directeur n'o ye Yusuf Mayiga ye k'o fo k'o barika da Seydou Traoré n'o bɛ Falajɛ n'o ye n ka cɛkɔrɔba ye n b'o fo a muso nka donc n'o ye Fanta Kone n'o bɛ Falajɛ sage femme don k'o fo k'o barika da ka an ka karamɔgɔba nka tɛ donc Buguba la k'o fo Madame Tubiya k'a b'i fo kosɛbɛ n'o ye Haidara k'o fo k'o barika da douanier Keita nka tɛ donc Magan Kone
n'an y'o fɔ Sila ŋa donc n'o ye conseil spécial ala ka farija ka bɔ di alu ŋa ni waati na n'a bɛ kɔfɛ n'a b'a ka se ŋa donc opération ko la ala ka nɔgɔya Aminata Mayiga ŋa donc falajɛ ŋa donc Mariam ŋa donc a denmuso falajɛ Bafanta ŋa donc n'o bɛ sɔgɔni ko ŋa ta k'a fo k'a barikada n ba ŋa donc madame Disa ŋa donc k'o fo k'a barikada Sangare ni bɛ Hamdala ŋa donc k'i fo k'a barikada Vie Bugula ŋa donc a n'a muso ŋa donc ko bɛɛ fo k'a barikada Masire n'o ye URD mɔgɔ ye Magaji n'o ye ŋa donc Dinama dɔ an ka Dinama n'o ye kɔrɔkɛ ye Alpha Kaba ŋa k'o fo Lazidan ŋa donc Bagayogo n'o ye Sumana ka aide kan kɔrɔ ye Kapi a n'a bɛɛ lajɛlen k'o fo k'o barikada n'an ye foli lase ambassade Bintu Kamisogo ma an t'i ɲina aussi ŋa maa o maa n'o b'an lamɛn Bamako a n'a lamɛn parce que bɛɛ tɛ se ka fɔ yɔrɔnin kelen k'a ban foli bɛ lase o bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ma ko ni ci. Ayiwa n'u tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen fo Falen Kulibali an b'a fɔ ka foli di Alikasum Mayiga an tɛ jama Adama Berete madame Berete Aminata Diko Mama Jakite an b'a ale fo kosɛbɛ an tɛ ɲina Bada Umar Jakite Dio ka Dio ka bɛɛ lajɛlen fo Biram Jara Aseyila an tɛ ɲina Michel Bako ka Banu Magaji Bernard Tapi Banaba Jelikɛ Musa Sissogo an b'a fo Amadou Menta ŋa donc an bɛ a lajɛ aussi ŋa maa min ye internet kɛ n'an bɛ se ka min fɔ ŋa Touré ŋa donc n'o bɛ français k'o fo k'o barikada Cheikh Umar Keita ŋa donc k'o fo ŋa donc n'an ye foli lase aussi ŋa donc n kɔrɔkɛ ŋa donc an b'a ka foli kɛ bi ŋa donc Madame Daɲɔgɔn y'a dansa Madame Daɲɔgɔn an y'o fo ŋa donc Madame Jara Bebe ŋa donc k'o fo k'o barikada Mutar Gana ŋa donc k'o fo k'o barikada Karaso k'o fo k'o barikada maa o maa b'an lamɛn ŋa an tɛna se ka bɛn Jɛnɛba Tarawele ŋa donc k'o fo k'o barikada donc merci à tous ŋa donc an bɛ dugawu kɛ ŋa an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ Fatiya ka daminɛ i ka assistant an b'a fɔ Michel Ba ani Fane Ismail Fane k'u bɛ fo alors technicien ŋa da Fatiya bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وصلاة على المرسلين والحمد لله رب العالمين لك أن جمع وشايا لك جمع جمع إيرانا merci beaucoup لك بمبا تو بلا جلنا merci beaucoup لك جمع إيرانا لك سوترا